Ani alamebagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bamakɔ kɔnɔna na radio partenaires min ye radio Star FM ye Bamakɔ ani Sikaso Santorokaw fɛ Bafulabe Kayi Manakoto ka taa se Bosofalakaw fɛ Manɛgɛlakaw fɛ Kitakaw fɛ Kucala Yanfolila Kajolo Ɲɛnakaw ma fɔ k'an kana ɲinɛ u kɔ ani Buguni an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko aw bisimila aw ka kunnafoniw kɛnɛ kan wulada in na kunnafoniw aw bɛ fira dɔn aw b'o dɔn cogo di fɛn min wolola kunu fira o ye force d'intervention rapide de l'armée malienne Assimi ye décret ta kunu ko k'o sigi sen kan a ka baara bɛna kɛ mun ye décret ye o dantigɛ an na o fɔ maaw ye Sneki a b'o kɔni dɔn école karamɔgɔ ka tɔn ni jite y'a ɲɛmaaya bɛ INTM kɔnɔna na olu bɛ congrès la Usmane Yusufu a laban na se Jani na ya o k'a taara Lɔbɔ fɛ yen ma Lɔbɔ a taara yen kɔkan kibaru la Senegalikaw fɛ yen k'u ka jamanakuntigi ye montre dɔ san ko dagabana montre do ko nka k'a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin Benin wura Beyanzin ma ko montre in tɔgɔ yɛrɛ ye Beyanzin de nka a sɔgɔ ka ca dɛ Macky Sall k'o ye avion kura san ko sabula jamanakuntigi ka avion b'a bolo diɲɛ bolo yaala la k'a ka na n'a ye ko dɔ kɛra ten a dira a ma ko dɔgɔkun kelen a t'a fɛ k'a segin a na kɛ k'a y'a yɛrɛ tɔgɔlata san a maa minnu tun bɛ yen olu bɛ kulela bi Senegal sabula min ye Sonko ye hakɛ mun tun bɛ du u ma fɛn minnu kun tolo n'u bolo n'aw b'a fɔ ma nanzarakan na ko privilège ale nana ka na olu tigɛ olu fana bɛ mankan na ye ko nin ko in ko nin denmisɛnnin ninnu fana bɛ k'olu fana sɛgɛn ye an na dɔ fɔ o la FMI ko irisi ka sɔrɔ ko dɔ de bɛ ka fara a kan ka taa suko ani dugusajɛ cɛ Niger ale fana ye minan san minan min b'a to bi na a bɛ se k'a ka dugukolo fan caman kuma tɛ u ka faaba kɔnɔna na k'o kɔlɔsi an n'a kun cɛ halisa sari ɲɛna de koyi cɛ tilegan in na n taara kabakoden Adama fɛ yen cybercriminalité an ye baro kɛ dɛ nka an t'a lakali sɔgɔma dɛ an t'a lakali wula dɛ na dɛ sini sɔgɔma an n'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna keba taacogo saba bɛ maaw la Adama fɛ yen sini an b'a ye jayi ɲɛ bɛ mɔgɔ caman masumalen na u sabalilen don u muɲunen don u tɛmɛna Adama fɛ yen cɛ yɔrɔ a ka yɔrɔ fana a kelen tɛ tuguni sibitiw bɛ yen brigade bɛ yen écoute bɛ yen a ka ɲi ta an kana n'a bɛɛ fɔ wulada in na fɔlɔ an ye heure 4 de kɛ kuma na tiɲɛ na Zen ni maa min sera i kɛcogo la i tɛ taa kaso la ala ko tiɲɛ nka sini sɔgɔma n'a ye baro min kɛ an na dɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'an ka lamɛnbaga minnu bɛ Faranskaw fɛ yen minnu bɛ Canada an ka cɛ n'o ye nu ye nin waati na ale bɛ Sao Paulokaw fɛ yen Sao Paulo in yɛrɛ Amara e min bɛ tubabu fɛn ninnu dɔn Sao Paulo ye diɲɛ fa jumɛn ye dɛ k'ale bɛ yen
ne yena ngo mexicain nga yoro ko mu luka polo nuka pala nuka fe nga cha o kale bie do fana ko kale Honduras kulu mancha ko sebe ko nga ko minye pine ko ni malien de be yim pine ko be nyena bo kulu bola ede ko te de ko wula ko ma se wasanyu lu mo ko sade oluti client fo ga telephone fo ga tani ba sempara ale fana be elixi fere ni ye pongura jigi amba fana fo mi ye general geye ana furumuso olu fana ko kuba an lame ke ba jama ga tare ni bora ki bita boro la ni ma farati e rebi to o survey ala ka hagli manda mbela jelema ande nyina timini nga ko onyo yenyi ani ika che wile liga bidai amara seru kontro ko livuru ko ati impressiona aleni ni ika ni nga che intikele de chargé de mission abi chogodi ame befo ga be wala nyuma no minye franchela fanga ni do ba fa ko donatema fanga o nyema colonel Assimi Goïta ale sebenta wafo mako décret keme fla ani biduru kateme franchela fanga refe avril kalo tleta ani duru décret abe talike finitugo ga jekulu sigilila senga abe fo mako force d'intervention rapide des armées finitugo ga wuli ga jo kebaga telima atogo yo oye jamana kuntigi kaye Mali sharia sumba kura laje constitution no ye sharia charti no oye franchela fanga constitution sharia kisa min sigile no senga février kalo tle muga ani duru samba flani mugan fla no bi charti sigi sharia kisa min fana sigira senga no kalo tle muga ani na tle muga ni saba samba fla ani nani no be wuluma siri tabaw ka ko fo sharia kisa min fana sigile no senga no obe chef d'état-major général de l'armée o sigi senga minye ordonnance mimbe no bi falenga ka nyesi sorasuga ko ta chogoma décret mimbe no décret bayela mana ka ke sorasuga hake anuka ko kala bela jelen ka chogoma ko be ko fesa ko jamana kuntigi ko aya sigi senga jekulu abe fomma ko forces armées de sécurité ani une force rapide des armées kunu ba fama firai asigi kunye minye oye jamana kuntigi alede yamaria definitivela kawma ko ka sigi senga fira ga wuli ga jona ga barob na ke munye ka wuli ga joke fere ka tige dabalu ka tige yasa la yini munumbe no oye ko geleman bawye aka sega ulu nyene wo ninjuga wala ni bamancha wale walman ninjuga wale munumbe no lube ke dugu konnana ani fana kasega wuli ga joke ni maw minena otage la kata ulu libéré uya yira fana ka ko minye ma falemba uye jamana ma nyemaw finitigi nyemaw minye civil nyema bawye ni joroba bulu kulu la koloshi abe bara mi fana ke fana oye ka wuli ga joke kerengere ninge wati ka laje no ya soro degu mimbe minye fira nye aka wuli ga jobe be jamana fanta ani nani bela jelema wa abnana sigi senga ministre me wuluma siri tabaw ka kokuna ani jamana fantan nani bela jele maunu bolo minonga lakana obsaka ke telala togomi ni degumba do kera minye sharia kisen nani na uya ira ka boko minye jekulu nye kwa nyema ya kanga definitigi sana yele doma no ye officier supérieur ye o ka jala ani o ka titri obnana ke ko commandant anyema ya ko obnana di mama minye finitigi giriman bay nga alere be wele ko commandant de force d'intervention rapide minye commandant nye ale abeta mami fesa oye jamana kuntigi ye o de be décret ka atigi togodi nga ministre me wulu masiri tabaga kokuna o de be mo togodi jamana kuntigi be sugandilike ola wa minye mainye fana chef d'état-major abi jato ka danga on fe han awani ni ne kera ya akana mani mina tukunde o yombole aka jela peu ke ba ne be nyini ke mina kuma be fira sigininde duru na mbala no article kwa commandant
anaka cɛdenw ulu commandant yɛrɛ ale fana nɔrɔbila bɛ kɛ ale la a bɛ fɔ ma ko commandant second o fana bɛ ale ka baaraw n'a ka wulikajɔ ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen kɛ ni commandant tɛ yen walima n'a taalen no ci la walima ni daluya gɛlɛn y'a sɔrɔ ale bɛ se ka bila commandant nɔ na wa fana u y'a yira k'a fɔ ko kolen kɔnɔna na commandant ale de kɔni ta ye ko bɛɛ ye dɛ k'i ye dangan ye ka to ka na bɔ kiba amara i jɛngɛ dɔɔni c'est vrai que bon i ye chef ye mais ne bɛ ni ale ye min fɔ i b'a ta a ka dabada ma n'a bɛ yen i kamankun bɛ jigin de bon fɛn dɔ b'an ka ko la an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna fɔlɔ sɔrɔdasiw ka ko fiyɛma yɔrɔba yɛrɛ ye min ye i bɛ taa sɔrɔ sisan ne ye capitaine ye u bɛ taa ne ta ka ne kɛ force ɲɛmaa ye u bɛ taa colonel kɛ n ka adjoint ye ne b'o commander cogo di tiɲɛ don finitigi jɔyɔrɔ ni jamana jɔyɔrɔ la u b'a fɔ ko par exemple sa Sadio ale ye ministre ye ministeriya bɛ jala ɲɛ jalako t'o la nin dun ye force de ye pour que a ka se ka cɛw baara u ka o yɔrɔ jate minɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ sisan colonel major dɔw bɛ kan kɔnɔ mais colonel de ye commandant de région militaire olu n'a ɲɔgɔnnaw pour que olu ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ n b'a dɔn u b'u hakili to a la kiba min ye fira ye ko fira tɛ firi maa kan ten dɛ a bɛ jateminɛw de kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ hali ni maaw ye kibaruya di u ka yɔrɔ a bɛna na kɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ tɛ se ka don yɔrɔ min n'i yɛrɛ tɛ jɛkulu in kɔnɔ walima i ka ci tɛ yen i ma wele i tɛ se ka taa wa fana k'i sigilen to i ka buguda la u nana yan u y'a kɛ tan u tɛ taa ten dɛ a bi sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a dɔnbɔla kari k'u t'u sigiyɔrɔ la k'i ka dugu ta cayi k'a lajɛ ninnu bɛ ka min fɔ tiɲɛ don fɔlɔ wa o sɔrɔ ka wuli ka jɔ boloda kɛba ni ne tun y'an jɛ parce que kuma caman mɔgɔw tun b'a fɔ ko dɔw bɛ kɛ Mali la ko kuma ko tireur d'élite tɛ yen wa n t'a dɔn n'i delila k'a kuma mɛn ni na kɛ o bɛɛ sorogolo ye ɲɔgɔn na sa parce que jɛkulu in kɔnɔna na gendarme b'a la garde b'a la polisi b'a la a bɛɛ e yɛrɛ b'a dɔn fɛn spécial b'u bɛɛ bolo ka ban wa fira olu bɛɛ fa de ye sisan ale de bɛna bila olu bɛɛ lajɛlen sanfɛ ko wa ko min ye ɲɛmaa ye n'ale sigira ale de bɛ kuntilennaw di baara kɛcogo ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ye sɛbɛn min d'a ma sabula ale fana ka sɛbɛn bɛ dilan ka d'a ma de karisa an b'a fɛ ka kɛ tan o sɛbɛn bɛ dilan ka da ale ma sigininden 6nan ko min ye ministre min bɛ wolomasiri tabaw kunna ale na ninnu sigicogo u baara kɛcogo u ka ko kɛcogo k'o bɛɛ lajɛlen sɛbɛn bɛndɛgɛmɔ ka t'o yira jamanakuntigi la sabula ale de ye sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye sigininden 7nan ko min ye gafe min n'an bɔra k'a kalan sisan n'o ye décret in ye ko a na bila ka taa fan bɛɛ lajɛlen na malidenw ɲɛ bɛ se ka d'a kan cogo min n'o o ye journal officiel ye faso yɛrɛ tɔgɔ la journal n m'a fɔ l'histoire dɛ journal officiel JO e b'a dɔn e b'i fɛn dɔɔni e bɛ a mara kɔni kiba ko n'a bilar'o kɔnɔ k'o la o y'a kɛlen bɛɛ lajɛlen k'a ɲini k'a ye k'a dɔn k'a fɔ min don don min na n'a fɔra ko fira bɛna firi kan wa don min na n'a fɔra ko fira bɛna taa firi maaw kan yɔrɔw la a kana bali maa na nin kɛkun ye min ye an ye kimɛli caman de kɛ kalan caman de kɛra an ka finitigiw kunna tagabolo caman de bɛ yen bi sɔrɔdasi minnu bɛ yan bi an ka jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tɛ se baarita yɛrɛ la u tɛ se kisɛ ci fan fosi la mais n'u ye plan bɔ n'i taara hali ni e tɛ sɔrɔdasi i bɛ se ka exécuter olu mɔgɔw bɛ yen mago bɛ u la dɔ fana bɛ yen amara ale ye sigilen burukasumu a b'a to jani n'a ka kisɛ cɛ la olu mɔgɔw bɛ yen dɔw yɛrɛ ta ye naturellement ye c'est à dire n'i y'olu bila terrain kan ka ban c'est fini donc a bɛna k'olu mɔgɔ mafalenw olu faralen ɲɔgɔn kan sɔrɔdasi kulu kɔnɔna na ka taa bila nin baara in na an b'a fɔ ko nin bɛna n'an ka armée ka ko tɔ sinsin parce que tuma caman i b'a mɛn k'u ye dɔ ta otage la k'u bɛ ka taa n'a ye a bɛ nin sira in fɛ a bɛ tan dugudenw b'i wele walima k'a bɛ kunna siniko kabini nin don in mɔgɔw sigilen don anw dala yan maa tɛ se ka don maa tɛ se ka bɔ hakili la ni jɛkulu in sigira an b'an k'o mɛn tugun dɛ anw farabugukaw nin kan ka k'anw tulo la kibaruya duman ye dɛ maa minnu bɛ debo ye minnu bɛ sa minnu bɛ gijo ninnu na
nin kan ka k'olu tulo la kibaru duman ye maa caman bɛ yɔrɔ caman na bi dɔngɔnɔ dugu kɔnɔna na kariw bɛ ta maaw bɛ minɛ taa fan t'i ye nafan t'i ye fira kan ka taa firi olu kan sa dɛ o tɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma n'an bɔra fira la an bɛ taa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye bi Kidalikaw olu ka bureau min bɛ yen n'o ye Kidalika minnu bɛ Bamakɔ yan olu taara bɔ Sogɛli Kokala Mayiga ye k'u nana ka na senkɔrɔma dondoli kɛ ka ɲɛsin furancɛla fanga maaw ma nka min ye Kidalikaw ka bureau in ye u ko ko bureau provisoire don a ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Ag Mohamed ye ale ni maa 6 ɲɔgɔnna olu kɔni bilala jɛkulu maaw ɲɛ ka na baaraw ye tali kɛ min na u ni premier ministre ka kumaw ye tali kɛ lakanako u yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye cɛfɔ ni kan bɛɛ la wulikajɔba min bɛ Kidalikaw fɛ bi yaasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i jeniyɔrɔ fi a la Kidali n'a kɔnɔmaw ani minnu bɛ yan min ye u ka ɲɛmaa ye a ko k'a bɛ jamana ɲɛmaaw fo u ye wulikajɔ min kɛ novembre kalo ka taa se bi ma Kidali bɛ ka kɛ cogo min o y'olu caman miiriya ye wa o caman bɛ fɛ bi fɛɛrɛ ni dabali fana ka tigɛ sira min bɛ bɔ Gawo ka taa Kidali o ka se ka dilan walima pankurun ka bila i n'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen maaw ka se ka to ka taa ni ka segin kɛ Bamakɔ ani Kidali ni ɲɔgɔn cɛ ko nɔn tɛ baara min kɛra a baara ɲɛna olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko u yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ sabula maa caman bɛ yan o ye kabilatigiw ye u ye wele bila u ka mɔgɔw ma u bɛ se cogo min na segin ka taa premier ministre k'u ma k'u ka dɔ fara cɛsiri kan ko baara min bɛ senna Mali kɔnɔ bi k'o ye bɛɛ lajɛlen ka bɛn k'a b'a dɔn k'a fɔ ni ninnu y'u cɛsiri hali a ma se maa ka taa i yɛrɛ sɛgɛn tuguni Kidali bɛ lakana a bɛ kisi wa u bɛ kibaruya ɲumanw u b'o di finitigilakaw ma basigi ni lafiya bɛ na a y'a ɲini u fɛ u k'a dɔn k'a fɔ u tɛ burudama ye fɔlɔ dɛ u ye maliden de ye u ka bɛɛ maliden minɛ i n'a fɔ bɛɛ bɛ u maliden minɛ cogo min maa ma fisa ni maa ye Sogɛli k'u ma bɛn kuma min kan ka taa kɛ n'o ye phase régionale ye u ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka gouverneur dɛmɛ a ka o baara la kuma u y'o bila ye min ye Sogɛli ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin diyara ye kosɛbɛ sabula nin b'a jira k'a fɔ ko u mago b'u ka jamana na premier ministre a ye dugawu don kɛ u ye ko ala ka u ɲuman ta Kidali u taatɔ don han dialogue bɛ kɔ aw kɔ u taa de o dialogue kelen hukumu kɔnɔna na min ye premier ministre kɔrɔ Usmani Isufu Mayiga ye n'ale ye comité de pilotage ɲɛmaa ye a taara min ye Amadu Tumani Ture ala ma hinɛ na o furumuso fɛ yen a ka wulikajɔ min bɛ senna yaasa ka se ka taa jamanakuntigi kɔrɔw ka taa bɔ olu ye an'u furumusow min ye Pinochet n'a ka maaw u kɔni taara Lɔbɔ fɛ yen Lɔbɔ ko k'u nan'u na yɔrɔ la ko sabula ni fɛn miiri bɛ ATT la o ye malidenw kun ka bɛn ye ni wulikajɔ tun bɛ ATT bolo o ye bɛn ni kelenya a ka sabati a ko k'a bɛ premier ministre Usmani Isufu Mayiga k'a b'a fɔ a n'a nɔfɛmaw k'u filɛ baara min na nin ye fasojɔ baara don ale kɔni ye u ye u kana ale fɛ yen o ma bali ale la Isufu fana ye kuma ta a ko jɔn ko ala ale yɛrɛ ye baara kɛ ATT bolo ATT ye danaya da ale kan k'a kɛ premier ministre ye a ye baara caman fana kɛ a fɛ transition wagati la 92 a b'a dɔn k'a fɔ maa min don a miirina n'a kuntilenna ye min ye ko ni Lɔbɔ y'olu bisimila tan bi o tɛ bali olu la a ko ATT kɛra maa ye maa min ye a faso kanu a hamina tun ye ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ka balo waati kuma tɛ ko a teri denmisɛnninlakaw n'o ye ATT teriw ye n'o ye denmisɛnninw ye a ko min ye ATT ka wulikajɔ n'a ka faso kanu k'o de y'a to bi olu nana ka na bɔ Lɔbɔ ye ka na da tulo kan k'a fɔ ko n'ala sɔnna ma dialogue bɛ senna a ka d'a ye miirina min bɛ a la ani fɛɛrɛ min b'a yɛrɛ bolo a furu kɛ ala ka hinɛ o la o tɔgɔ la o ka se ka di min ye Asimi Goyita ye o y'olu bila baara min na o ye bɛɛ lajɛlen k'i sen don bɛn kuma in na maa si kana to kɔfɛ wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Lɔbɔ ye miirina ni hakilina minnu b'a la n'ala sɔnna ma a na o di u ma u ka se ka baara kɛ n'o ye Lɔbɔ fana y'a f'u ye k'ale nisɔndiyalen don jɛkulu in nali la ale ka so kɔnɔ bi a furukɛ kɔni a b'a dɔn k'a fɔ ko o président ATT ko jɔyɔrɔ tun ye min ye ko wa k'o ka laɲiniw o n'o ka baaraw k'a b'a dɔn ko n'ala sɔnna ma min ye jɛrɛ in ye ko a na kɛ sigi ɲuman ye sigi min na wolo ko la min bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen nafa
ko ale bɛna na i se bɛɛ kɛ fana ka se ka u dɛmɛ u ka baara la yaasa min ye baara in ye a tɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ. Jalawu sigidaw ta banna nka sigida caman na maaw ko ka yiriwali boloda ten. Tombouctou, Gao, Menaka, Segu, Kucala, Nara, bɛɛ lajɛlen sinsinna min kan o ye ka baara ɲini ka di maaw ma. Yiriwaliw ka kɛ togodaw la, yiriwaliw ka kɛ wolomasiri tabaw u k'a lajɛ sisan u sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw u ka to olu ta yɔrɔw la yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min. Fanba la fana dɔw y'a yira k'a fɔ parti politigiw u ka to u ka bɛrɛ kɔnɔna na nka sariya kisɛ min talen don n'o bɛ parti politigiw kan u ni parti politigiw ka sigi u ka kuma. Caman y'a yira fana ko min ye bɛn waleya in ye a tɛ se ka kɛ maa si kɔ wele ka bila bɛɛ ma ni maa min ye fasi dɔ jɛ u k'u jija olu kana fasi wɛrɛw la yaasa u ka se ka ɲɔgɔn dafa. Kominiw kɔnɔna na komini dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko ji dɛ dɔw ko denmisɛnninw ka kalan dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko bi olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ni ɲinɛ kelen tɛ olu yɛrɛ kɔ ko parce que ko bɛɛ bɛnnen don anw ma Bamakɔ yan ko fɛn ni filɛ ni galamana ci ɲɔgɔn na ko a bɛɛ ye Bamakɔ ye k'a ka fɔ ɲɛmaaw ye k'u hakili to mɔgɔ tɔw la. Laɲini belebeleba dɔ fana o bɔra Segukaw yɔrɔ o kɔni ye k'a yira k'a fɔ faso ka cakɛdaw maa minnu bɛ baara kɛ u k'u tile sabula nin waati in na ni mago sera yɔrɔ Adama ye ne reçoit bi nka Adama ka dayɛlɛlen don bon yen dali yɛrɛ man di maaw ye kosɛbɛ fana nka ko maaw k'u jija kosɛbɛ min ye baara ye a bɛ se ka di maaninfinw ma cogo min. Segukaw dɔw kuma tɛ barawulikaw ni fɛnw olu ko sɛnɛ kɔni kan ka don ba la. Sɛnɛ kuma kana kɛ dalafɔli dɔrɔn ye ten a nafa ka se u ma keba a ka ca dɛ n'i y'a bɛɛ bɛn dɔ kɛ maaw ye laɲini mun kɛ wa hali dɔw ta sera transition yɛrɛ ma koyi k'u yɛrɛ k'u jija k'u ka bɛn fana k'u ka bɛn sinsin u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min. Sinɛki n'ale ye école karamɔgɔw ka lafasa jɛkulu ye syndicat national de l'éducation et de la culture ale ka kɔngɛrɛba o daminɛna bi kɔngɛrɛ min kɛ kun ye u bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka cɛsiri ni wulikajɔ kɛ école ko ale ni seko ni dɔnko ta nasira fɛ min ye maa minnu nana kɔngɛrɛ in kɛnɛ kan u nana ka bɔ Mali dugu bɛɛ lajɛlen fo n'a bɔra Kidali la u y'a yira k'a fɔ ko yen kɔni yen école karamɔgɔw ko olu taalen don baara daminɛ fɔlɔ wa. Sinɛki ɲɛmaa n'o ye Jiteyi ye Musafa Jiteyi a ye foli ni tanuni ta ka di bɛɛ lajɛlen ma ko n'Ala sɔnna ma u ka baaraw u kan ka kun cɛ ko sini tɛ de walima bi wulada in na yɛrɛ kɛ Sinɛki ko tile fila baara don kan ka kun a ma daminɛ kunu a bɛ kun cɛ bi Sinɛki kɔni ye école karamɔgɔw ka tɔn belebeleba kɔrɔlen dɛ ɲɛmaa mana kɛ maa min an na tila ka ɲininkali kɛ o la. Kɔkan kibaruw la Nizɛrikaw fɛ yen yaasa ka se ka u ka dugu fan bɛɛ lajɛlen pankurunko la ko Niger ale ni Irisi ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Irisi karamɔgɔ n'o ye sanayɛlɛ sankolo baarakɛlaw ye olu maa 100 o bɛ nin waati in na Nizɛrikaw fɛ yen k'u nana ni minɛnw ye minɛn minnu b'a to maa kɔni tɛ se ka bali tuguni ka ko kɛ Niger jamana na u ka CNSP maaw y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in laɲinina ka lasɔrɔ sabula u ka furancɛla fanga a premier ministre ale ni u ka ministre min bɛ yen n'o ye général de corps Salu Modi ye olu kebaterikɛ dɔw ye n ko tun y'ale gɛn de Bazoum y'ale k'a wuli fo keba ye tile kelen kɛ kasi la yan ko cɛ ko dɔrɔn ko n'u ni Mali m'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a ma ɲi Modi in ka di keba ye ko n'a nana zen an b'o yira ɲɔgɔn na de sinon a ti bɛn donc ko n'u ka premier ministre olu de taara Irisilakaw fɛ yen u y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn minnu na sa o de ye nin ye minɛn minnu nalen filɛ nin ko nin y'a kun fɔlɔw ye n'Ala sɔnna ma ko minɛn wɛrɛw bɛ nalen ko nka nin yɔrɔ in na yan Nizɛrikaw ko k'u bɛ kuma fɔ ko jɔn ko Ala la olu ka wolomasiri tabaw ka minɛnw bɛ a la ko nka ko minɛn dɔw bɛ yen u ni Mali ni Niger ni Burkina olu bɛna jɛ k'olu san ko sabula kan belebele o kan ka dayɛlɛ jamana saba in dancɛ la ko o minɛnw fana bɛna na nka caman bɛna don Niger fɛ
ka sabuya kɛ min ye pankurunw ye ale ni Bamako fɛ minɛnw bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na ka taa teliyara Nizɛrikaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko Irisiw ka maa 100 min nalen filɛ nin ye u n'olu ka maaw dege kalo 6 kɔnɔna na u yɛrɛ ka se k'u ka pankurun jigi kɛnɛw k'olu matarafa soba minnu bɛ yen ani pankurun kana pan fiyewu Nizɛri ale kunna k'a sɔrɔ u t'a kalama ko hali min ye maramafɛn cɛjuguw ye k'a wuli ten k'i bɛna na u fili u bɛ drone ni obiw ye k'u na fɛɛrɛ tigɛ nin bɛɛ lajɛlen na ninjugawale ni bamancawale kɛlɛli ani jamanaw bolo diri ɲɔgɔn ma k'a bɛ tali kɛ o la Irisi jamana kɔni y'a yira k'a fɔ ko Nizɛri bɛ tagabolo min kan bi o ka di olu ye kosɛbɛ ko sabula kabini General Tchani nana a bɛ ka minɛn san cogo min a bɛ ka minɛn san ten yaasa u ka wolomasiri tabaw bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ o de la olu yɛrɛ bɔra u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka na fo Nizɛri yaasa ka se ka nin baara ninnu kɛ Senegalikaw fɛ yen Macky Sall ni ale ye jamanakuntigi kɔrɔ ye a nɔfɛmaw y'a yira k'a fɔ ko olu tun bɛ nafa min sɔrɔ k'o dɔgɔyara dɛ ko minisiri kɔrɔ député kɔrɔ u ye dɔw ka passeport diplomatique minɛ u la o tun bɛ voyager cogo min na ka taga cogo min ka d'u ye o nɔgɔyara musaka minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ d'u ma ten o banna min ye député dɔ ye n'o ye Aji Merge Kanute ye ale y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la olu ka jɛkulu n'o o ye Benno Boko Yakari ye k'olu tun b'o min kɔnɔ tiɲɛ na k'u kun y'u ja ko nka ko kana olu de ye bi olu tun bɛ jɔyɔrɔba min nafaba min sɔrɔ ka Macky to fanga la k'o bɛɛ bɛndɛgɛmɔ k'o minɛ olu la ta tilese kunjɛ fɛ ko Basiru k'a lajɛ koyi ko Senegal laada de ye nin ye a na kɛ nafa ninnu ka ca han ko nin kɔni ko Basiru ye min kɛ nin ko nin tɛ élégance démocratique ye han jamana nafolo ni élégance ko a ko avril kalo tile 2 tɛmɛnen maa bɛɛ ni passeport diplomatique b'i bolo ni jamana ka mobili b'i bolo ni fɛn b'i bolo i ka to olu bila ye fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ yaasa ko ka sigi sen kelen kan Senegal ko min ye Macky Sall masurunama dɔ ye n'o o y'a ka conseiller kɔrɔ ye Umar Sow k'ale kɔni tun bɛ u ka jabɔyɔrɔ dɔ la n'o o ye Tulewe ye Seneweb maaw olu ka bɔlɔlɔ sira dɔ y'o ye politique mɔgɔ kɔrɔ in kɔni n'ale kun ka surun kosɛbɛ a ko Macky Sall ye pankuru dɔ sa ko min bɛ taa miliyari 40 na dɛ n'o ye pankuru privé ye ko pankuru in ko a sanna a mɛnna k'ale ni Falcon dɔ ko a y'olu fana san ko wa ko min ye waleya in ye ko a ma daminɛ bi dɛ k'a kɛra yuruku ni dunkojuguya sira caman fɛ ko ka tila ka nafolo caman cɛ ko ka k'a yɛrɛ kun conseil in y'a yira n'o o ye Ousmane Sow ye ko Macky Sall k'a tun bɛ ka conteneur caman fana labɔ ani tableau ni wariw ni fɛnw ko olu caman ko ka taa n'o y'a ka so Marokokaw fɛ yen k'a ye nin bɛɛ fɔ ko tuma min na ko Macky Sall kɛlen ka fanga bila ko maaw b'a ɲininka ko o tuma k'a tun bɛ min ni Macky Sall bɛ ka nin waleyaw kɛ tuma min ko da kun t'a kun wa halisa wɔlɔfɔw fɛ yen ko selincinin tɛmɛnen u ka jamanakuntigi n'o ye Basiru Jomayi Jakar Fayi ye ko bɛɛ lajɛlen a ye bɔlɔlɔ siraw fɛ a taara selikɛnɛ na olu b'a fɔ selinicinin ma ko korite kɛnɛ kan sa min ye jamanakuntigi ye ko a taara seli ko nka ko min ye bɔlɔlɔ ni denmisɛnninw ye olu ye min la kɔlɔsi baturu la o ye k'a fɔ ko montre min tun b'a tɛgɛ la ko dɔw ko matidi don ko matidi dun ko bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ ko fo $50,000 la ko o yalama ko o de don wa dɔw ko o tɛ ko min ye montre in ye k'a na kɛ beyanzɛn ye montre in sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko montre in tɔgɔ ye ko beyanzɛn k'a y'o ta ko ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Benenkaw ka maa mafalen ma maa min ye tubabuw kɛlɛ u ka donni na an fɛ yan o de la sa ko maaw kɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko beyanzɛn don beyanzɛn yɛrɛ ko o ye 50,000 francs de ye montre y'o de ye 50 sɔngɔ man ca yɛrɛ ko o kɛlen bɔlɔlɔ sanfɛ ko denmisɛnninw ko f'u bɛna beyanzɛn don dɛ a tɛ kelen ɲini n yɛrɛ ye n yɛrɛ ka beyanzɛn don lewura beyanzɛn tɛ a k'ale ye tubabuw nali kɛlɛ Benenkaw fɛ yen k'a kɛ k'u ye ko yaasa sifinnakaw min ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ farafinna fɛ n'u ka wulikajɔ bɛnnen don farafinna ma ka farafinna kunnawolo ko wa fana ko min ye sɔrɔ ko ta na sira fɛ ko ni président ye nin don ni maaw y'o ye ko bɛɛ na taa montre ɲɔgɔn na wɔlɔfɔ a ye n dabila ka na Amara a fɔ i ka maaw ye ko kana nin ka beyanzɛn ye Libi kaw fɛ yen Senegalikaw ka maa mafalen bɛ yen n'o ye Ablaye Bacili ye ko a y'a jɔyɔrɔ bila Jɔsirege Nani ale ka lasigiden kun don Libikaw fɛ yen Nations Unies maaw olu ye kibaruya in mɛn u y'a yira k'a fɔ ko min ye Bacili ye
k'a ko ale tun bɛ mission in kunna n'a fɔ ka MINUSMA ɲɔgɔnna don u b'a fɔ ma ko Manuel ko a y'o bila sabula ale kun taara ka bila nin ko in kunna kabini septembre kalo tile 3 san 2022 ko min ye a jɔyɔrɔ ye a ka baara k'olu kan ka ban Nations Unies yɛrɛ kan ka jɛrɛ minnu kɛ don nataw la ko a na kibaruya da bɛɛ lajɛlen tulo ka ye bɔlɔlɔ siraw fɛ sa ale ni kibaruya di siraw fɛ maa minnu ye da sumusumuli kɛ olu kɔni ko k'Ablaye Bacili k'a ko dɔ kɛra ten ale de bɛ t'i sɛgɛnna fiɲɛ bɔ Faransi ko e ko anw na Air France y'an ɲɛna tuguni yan wa ko ka bɔ Paris kɔni ka na Bamako ko bi na ko ka na Air France kɔni fɛ k'o ka gɛlɛ Faransi kunnafonidilaw y'a jira k'a fɔ ko min ye Air France ye k'a yɛrɛ de y'a lawuli kama ko o kɔni tɛ tiɲɛ ye Mali y'a gɛn de a ma lawuli kama dɛ a y'a gɛn de ko o waleya in ko n'Ala ma farati ko fo nin kalo sa in ko la sa ko Air France bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ko ka na an dun m'a ye hali bi dɛ mars kalo ma ban u ka kibaruya dilaw y'a jira k'a fɔ ko bi ko Air France yɛrɛ gɛnni kunba kɛra min ye Niger fangadaraki min kɛra ye Mali ye i jɔyɔrɔ min fin o la kosɛbɛ ani Mali y'a ye k'a fɔ damatɛmɛ wale min tun tɛ ta ka ɲɛsin olu ma ani Burkina n'u ka jamanadenw ko ani fana ko layɛlɛmali min bɛ kɛ san o san voilà kuma tiɲɛ ye nin de ye layɛlɛmali min bɛ kɛ san o san pankuruko la ko u mana n'u ka papier y'a kumana wa k'a kun b'u bolo n'u y'a kɛ cogo min ka d'u ye ko Mali fana y'a tigɛ ko fo sisan k'a fɔra ko Air France ka segin ka sɛbɛn in don kura ye k'o de ye kuma tiɲɛ ko n'o tɛ ko min bɛ ka fɔ Faransikaw fɛ k'o ni tiɲɛ yɔrɔ ka jan Faransi halisa u ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Catherine Colonna ye k'ale kun kan ka taga ale ye pankuru ta Villa Couble a kun kan ka taga sibiri tɛmɛnen gouvernement ka avion bɛ n'u b'a fɔ ma ko Falcon k'a kun y'o ta a kun kan ka taa dugu la sa dugu min n'o o ye Libankaw fɛ yen wulilen tuma min na sa pankuru in kɔni k'a yɛlɛlen ba kɔgɔji kan sa heure 10 o kɔfɛ k'a seginna a kɔfɛ ko sabula ko kibaruyaw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ ka taa sira min fɛ e ko missile fili kun tɛ yen de ko avion in ni kalaman de seginna ka na a bɔra yɔrɔ min k'a kun kan ka taa Liban ko nka ko a y'a bɔ a ma ko k'a bila dugusajɛ ko dugusajɛ o fana pankuru fana min ye mugu ye a tɛ Iran bɛ ba naani ni ba duuru fili min na Iran tɛ k'a ɲɛɲini yɛrɛ tuguni ko a na avion in sigira o de la sa wa ko min ye jamana caman fana ye u y'a jira k'a fɔ k'u ka sanginan kolo nanzara jamanaw ka avion n'a bɔra maatalaw na k'a tɔw minnu ye avion spécial ninnu ye k'olu tɛ se ka tɛmɛ u ka dugukolo kan sabula u tɛ fɛ u ni Iran ka bila ɲɔgɔn na ko Iran ye kangaramada kɛ bɛɛ lajɛlen ye kibaruya in kɔni bɔra Faransikaw u yɛrɛ ka journal min bɛ n'u b'a fɔ ma ko BFM TV maaw olu y'a kibaruya di k'u ka minisiri b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna a ka pankuru seginna a kɔ heure 10 a wulilen kɔfɛ k'a sababuya kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya min tun bɛ sankolo la sɔrɔko ta nasira fɛ diɲɛ seleke naani waribonsoba min bɛ n'u b'a fɔ ma ko FMI ale ko Irisi k'a kɔni ka sɔrɔ k'a bɛ ka yɛlɛ dɛ bi k'a bɛ 3,2% na ɲina k'o b'a jira k'a fɔ ko min ye Royaume-Uni ye o tɛ ngilaw fɛ yen k'u ka sɔrɔ bɛ olu ta ɲɛ a bɛ Faransi ta ɲɛ a bɛ Allemagne ta ɲɛ ko Irisi bɛ pétrole min feere ko min ma fara o sanni kan ko foyi ma bɔ a la ko Irisi ka dépenses ko olu bɛɛ lajɛlen ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni k'olu ba sigilen don ko nin waati na k'u bɛ ka wari min don kɛlɛ la k'a bɛrɛ bɛnnen don ko k'a kɛɲɛ ka ɲɛ ko wa k'u ka croissance ni maa min y'a jira k'a fɔ kɔrɔlen ko diɲɛ kɔnɔ ko Irisi kun ye 11 ye k'i kɔlɔsi dɛ k'a bɛ sɔn ka taa yɛrɛ sɔrɔ 4nan la dɛ a bɛ tɛmɛ ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na sabula a ye sisan min kɛ n'i bɛ taa sanni kɛ Irisi i tɛ taa ni dolari ye dɛ i bɛ Irisiw ka wari rublu i bɛ taa n'o de ye nansara jamanaw tun banna ma nka bi u bɛɛ bɛ ka taa a falen ka taa hali Faransi u bɛɛ bɛ ka taa san ni rublu ye n'i ka wari b'i bolo i ka tɔnɔ b'i bolo wari ye butigi kɔnɔ minɛn de ye taa san ka n'a feere k'i ka tɔnɔ de ɲini a la Irisiw FMI ko n'a tora tan cogo la ko kunbɛcogo tɛna y'u la dɛ bi k'u bɛ ka t'u gun fo Chine de la ani États-Unis an ko an ɲɛmada minnu ma n'olu yɛrɛ taara Irisiw fɛ ka taa Irisiw ka wari ta ka sanni kɛ an t'a dɔn k'a fɔ ko wariko in de ye ko in bɛɛ Donald Trump tɛnɛn tɛmɛnen k'ale kɛra jamanakuntigi kɔrɔ fɔlɔ ye l'Américain fɛ min taar'i jɔ kube la koyi k'a ɲininka a dalakan na comparé au pénal
New York kaw fe ko min ye nin ko nye ko na ma koloshi abe so nga kalo woro tan na yani kala tan na tan che ale duni Joe Biden ne ka nga nyan soro ko l'Americain fe sharia se ga soso sharia se ga yugo wa sharia ba ka barake ko min ye Joe Biden ye adate ni na asente ni na de sharia ko ni be ka wuli ka joke ya sa kamale mi se ga je togo mi yani November kalo che sabula ma ka so de na ma ko ntita ga Etats-Unis de bana kuntigi yo ka koni ni ya shen folo e Etats-Unis yɛrɛ tariku la jamanakuntigi kɔrɔ a ka wele kube la ka t'i jɔ u y'a yira k'a fɔ ko nin tɛna foyi b'a ka candidature la ko fo n'a nɔ minɛna waati min walima n'a fɔra ko a jabajɛra a n'a ka baara tɔw bɛɛ lajɛlen to sen kan Australikaw fɛ yen ko maa dɔ kɔni ye muru bɔ ka maaw sɔgɔ dɛ kɛra sibiri tɛmɛnen u ka jagokɛsoba dɔ kɔnɔna na Sydneykaw fɛ yen ko maa caman y'a yira k'a fɔ k'a ye maa 5 ɲɔgɔnna k'a y'o de sɔgɔ ni muru ye kunnafoni ko polisiw kɔni y'a kibaruya bɛɛ lajɛlen di k'a yira k'a fɔ ko ninjuga wale ni bamacha wale kɛbaw kɔni k'olu ka ko don kamale k'a ye muru don fɔlɔ la k'a don filanan na ko yɔrɔ fina ka vide ten tubabu ti olu t'o kɔnɔ dɛ e ɲɛna ko o don ko min kɛra Irisi la ni bɔda tun bɛ mɔgɔ tun ti bɔ de mɔgɔ tun bɛ bɔ dɛ da de tun tɛ yen maa ninnu donna maaw ni da de cɛ yansa an b'a kuncɛ ni an yɛrɛ fɛ yan ye stade Mamadu Konate kunungo kebaye tun bɛ yen ale kurakurayara stade i b'a dɔn ko fɔlɔ stade tun ye min ya papa Madiɔ m'a fɛ ɲɛna garde nationale o ka entraînement kɛyɔrɔ de kun don a bɔra garde nationale ka entraînement kɛyɔrɔ de la ka n'a di farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ma sɔrɔsi kunda ka tila k'a b'o la ka n'a kɛ k'a labɛn min ye indépendance yani indépendance tubabu olu de y'a labɛn k'a kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko adamadenya taabolo la Père Bouvier ale fana tun bɛ baara kɛ n'a ka équipe n'o ye Jeanne d'Arc ye indépendance nalen ta maliden min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen sɔnna a ka malidenya ma ni siga tun t'a la fiyewu yɔrɔ tɔgɔ dara o de la o ye Mamadu Konate le Père Konate Modibo Keyita fa don a ka karamɔgɔ don parce que Konate ni Daba ninnu de ye filamaw ye mɔgɔw t'o yɔrɔ fana jateminɛ a b'olu yira ko Konate ka lagare o de ye Musa Konate min ye Sobe président ye o y'a ka lagare de ye donc tariku mɔgɔw k'a ɲini k'a dɔn keba don la mina na baro sigi Konate kan le Père Konate mɔgɔ caman t'a dɔn Mali la ne ni e bɛ jɔyɔrɔ ɲini nka e bɛ si ne fɛ o tɛ se ka kɛ dɛ Konate y'o kɛ yan ni fili dabo ye a b'a ka so candidat do Konate candidat a bɛ si a fɛ o bɛ dumuni kɛ o bɛ fɛn bɛɛ kɛ politique la o kɛra anw fɛ yan yɔrɔ n'o fɔra o bɛ bonya mɔgɔw hakili ma dɛ nka a sɔn bɛɛ b'an bolo an ka cɛkɔrɔba n'o ye Sumano ye an n'ale kumana ani Musa yɛrɛ kumana Konate minnu y'a ye a ye denmisɛnnin minnu kalan Mamadu Konate la a fɛn caman de b'an bolo a n'a ka livre peut-être que ɲina 11 de tɛ yan n'Ala sɔnna ma an n'a kɛrɛnkɛrɛnnen sigi mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min ye Konate ye parce que caman bɛ k'i pan sisan an ka yɛlɛma aw t'a ɲɛdɔn Mamadu Konate i ɲɛ bɛ a b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Samaba rond-point ale de tun ka monument kan ka kɛ yen a somɔgɔw olu de ko olu ye silamɛ ye olu bɛ Ala bato olu bɛ Ala ko de la olu ka mɔgɔ o ka taa jɔ yɔrɔ la ko k'o yira mɔgɔw la ko ayi k'u ka tamasiyɛn dɔ ɲini yɔrɔ tɔgɔ ka da Konate la yɔrɔ in ye place Mamadu Konate de ye mais sama de jɔlen n'o ye parce que somɔgɔw de ko ten k'olu ka diinɛ tɛ sɔn a ma quoi Konate ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ yan a ka ca dɛ ale de ka bana wulilen a ye ci bila Modibo Keyita ma k'a ka na ka bɔ Sikaso i b'a fa tɔgɔ dɔn wa Tewulenba Konate Konate bangena Kati de aw ka Kati kelen tariku bɛ yen dɛ keba Ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ an n'o fana fɔ maaw k'o faamuya parce que bi maaw bɛ ka fili u yɛrɛ ma o man ɲi quoi an k'a dɔn an bɔra minnu na u ye mun kɛ m'a f'i ɲɛna o don ko k'a fɔ ko ka ne jɔ ne ɲɛna k'e ye Che Guevara ou bien nin ye olu i b'a fɔ i ye Komi Jose ye voilà o ɲini k'o dɔn Banzani Tera o ɲini k'o dɔn o la i bɛ lafiya
hali n'i ye da ɲini ka da dɔw bɛɛ ka ɲi nka i disi gosi don o don cɛ k'i fara ala ka hakili ɲuman d'an ma Mamadu Konate ale kana an se farali ma k'an fa ka histoire fɔ yan bi an b'an paw kunna a waati y'a sɔrɔ i ɲɛ bɛ Bamakɔ belebeleba in na quartier 4 a bɔr'o la ka kɛ quartier 8 ye k'i b'a Bamakɔ yan mɔgɔkɔrɔbaw tulo bɛ na pour que i ka buru dun i ka so Bamakɔ yan fo table à manger fourchette tubabu dumuni minɛnw olu ka sɔrɔ i ka so kɔnɔ n'o tɛ buru kun tɛ feere i ma mɔgɔkɔrɔbaw tulo bɛ na buru pour que i ka buru dun i ka so mais bi moto taxi tigiw tɛ ka buru forokoto fan bɛɛ lajɛlen donc Mamadu Konate maaba de don an ka jamana kɔnɔ an bɛ a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko a balontan yɔrɔ in n'o o filɛ nin ye Tomikɔrɔbugu a kurakurayara infirmerie o salle kelen b'a la u b'a fɔ ma ko salle antidopage salle VIP 2 bɛ a la min ye salon de musculation ye balontan terrain min pelouse ye mananama ye basket kɛ terrain handball tennis kɛ terrain athlétisme terrain o fana b'a la salle min bɛ ni maaw bɛ se ka si a kɔnɔ tableau électronique u y'o dilan journalistes bɛ se ka sigi yɔrɔ min na ka reportage kɛ n'a fɔ ma cabine de reportage salle de réunion o bɛ a la salle min fana bɛ yen ni journalistes bɛ se ka sigi a kɔnɔ k'u ka baara kɛ ni u taara kunnafoni di la balontan na o salle fana bɛ a la ani yɔrɔ yɛrɛ ɲɛlen maa minnu tun bɛ yen n'olu tun ka siège b'a la fédération ni fɛnw olu bɛɛ lajɛlen dara wulila kura ye an y'a kɔrɔlen yira mɔgɔw la bi a tun bɛ cogo min u k'a ye baara min kɛra u ka se k'a faamu wulada in na ta an b'o bila yan n'Ala sɔnna a ma kabakoden Adama ale ye min fɔ an ye sini sɔgɔma an na don o la k'o ɲɛfɔ maaw ye baara bɛ ka kɛ cogo min pour le cybercriminalité la ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen b'a faamuya cogo min Keba Jalo an b'i fo k'i waleɲuman dɔn kunnafoniw ɲinini na Amara Kone Amara Nuhu Keyita k'i yɛrɛ fana fo k'i waleɲuman dɔn cɛ i b'a dɔn u ye tɔgɔ kura min d'i la tuguni na prof ko le tocard prof b'e fa o ala ka si diya ni kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma